Abu Dugaw Jabira makelenga danga ote foike radio Nura FM bi kononto anenani tomi murumuru duru la seli amoke ka boje la koroju kulimani wurdala no de fiena autorité morale baba Adama Touré ame folita ninga asgere muye Ibrahim Tungara dangoro bayin fena akulu bana ni watina France konala bada fuli obelasi ama Abu Safna jara nebe mbolodo ene pana mebone aye anga mako kanabla mamu kumaleno akono ode jarakaye no de Ablaye Jara akumara de ako kanyeshi geleya onni France chilalala Abu Safna jara ko tasuma ko anyagara kurai munye Mali gouvernement ko sigate fe munna munye oni nabe jinya jere jekulu bayinku ukofo anye bataki ci kata di uluma bataki mun konala anya ira ka fo ko munye France abe nafigi ya munaya France abe strafla tama munaya Faransi abega demeta ninga terrorisme ku segere wa o dalu jonjon ko aba ambulo bataki konala ko adalu jonjon ko oba ambulo patrika baba fola munya Ablaye Jara ako anga ministre mumbe no de Ablaye Jobe ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ibe nae kafoko ayeni bataki koninka achide bataki ku kata di muye oni mama ko conseil de sécurité nyama ba no re chinois denye Abu Safna Jara ko feran dabali bela de lenga sigisinga uka erion do da jona munye conseil de sécurité mamru ka feren dabalike France ben jogo ya muna aka adabla ngo jamana kono aya munun ke ka temenna ya dora ke ko munye jamana nabe ba maliba ko fo ko amma jo munye jebe foro o joro ola no be légitime défense o ko patrick ba munye Ablaye Jara ako wati munna munye France u ka keleke che laba munno olukuma ango jamana akono olukonu ko kusonu ko kasaw bela jelenche ni aklibala munye uti kalo kleta ani duru temene akira sababu ye munye France aye san kononton oke anka jamana ola abu bena ka foko tama bo shishi o mabo ngame domna kompi na manya ka foko me France aka keleke chia femve kuma anga jamana kono anaka marama fe munu kumbe ya aya bela jele cheka bo anga jamana akona la Abu Safna Jara mamunu soninga jan kosobe oli ya don ka foko me France jamana ye Abu Safna Jara abeta nga ka foko abeta PPP de wa anyekrani abobo flendrive odo kum konala na manya ka foko akoni tara ka bo anga jamana okonala ko metabolo munata Mali angan jomu ye jebe fola joro ola odo kum kono la munya arabado munya Ablaye Jobe cheja aye bataki ko ninka achi kata di munya oni mama bataki kono la ayira ka fo ko munya an jatimine ke ka wuli ka joke ka segaskali ko oke munya France aka munya pangru dobe nanku mako droni fo kata fra munya hélicoptère militaire uka ani avion de chasse fo kata fra munya fencha manga nobe sanfe kelefon ko okofo ko anyo da lusama ko suro ko France ko ayo munun ke anga jamana kono la kasoro amanya bara yini munya anga Mali maraba fe odo kum kono la munya Ablaye Jobe ayira ka fo France ni ke wala jukumun anga jamana la ko abeti jo biduru onyona ula ka anga sangulo ninga ashwe kana muye kibara nyini anga jamana kan ka anga surasuka ninga to di munya terrorisme ko adalu jonyo ko o chama ko oba ambulo odo kum kono la munya Ablaye Jobe akosigate fe muna dalu be ko abu attack afokele munya Ablaye Jobe ayira munya oni maula ko ayira ka fo ko munya Afrika lo kle muga samba fulani samungo ane fla anwa daga bana ardar munu mambulo ni wati laba nuna anyaye ka fako miye France anana na bele ya dola sanfela ula aka pangulu doko yera goshi o mara o konala ka jado ta ka sura ko o jaw ko ni ko o blamu nye bololo o sanfela ula ka ira ka fako munya anga arme ko on ni Wagner ko amga gelata ni nga civil ku o segere akoni dio jatemne kala je France o baram ge Afrika lo kle muga o ya sura muye France ale ye ni kan nobe gosi kan ko fo o ayo de anga arme ma Afrika lo ta ani kononton kile o kofe ayira muye ka foko France ko ayira mununu na o kaba no kele ula o ye fenye ko anti jenai bi wa ko anti jenai sini muye Ablaye Jobe akoko o dalu jonjon ko oba ambulo o te manan ko faka boy alibi cheja akmada de ayira ka foko dalu flana Abu Safna Jara ka ye ka foko France abeka munya an ko ni laini ni wa muye France abeka kala de baga oma o do kum kono la kibe na ka foko Afrika lo kele mungo ani kele sam bafla ani sam mungo ani fla ko France o ka mirage mbe nanga mako mirage 2000 ayira ka foko ye mununu chaman ke anga jamana asanfala bolo la kasuro anga Mali marabagaw dalu jonjo ko o madi oma kunjuma yu ko mununu ye Abu Safna Jara ko o dalu jonjo ko o maye ko wa ko o dalu ko bambulo ku ka mirage 2000 ko apana sanfe wa mulka do chaman ko ke abu alibi cheja akmada de akani pataki konala ayira ka foko munye France dalu jonjo ko o ba ambulo akoni akilibala ko munye utikalo kliworo temene ba ayira ka foko dugumbe nanga mako talatai ale duguye zone
de trois frontières abo okonna ola afira ka foko mu France panguru do ko onana tuye tikane la dugu mu be nanga mako lerneb mu ye manmega ale kan ngani dugu ka do abe gunamu okonna ola mu ye hélicoptère français do na be France panguru do okofo anana jigini dugu kofo lena mu ye terroriste ma fla nyona no be Ibrahim Agbaba ma jugudo fokata fara mu ye letina Abu Talha o France nana nunta katanu ye ma shima soro ala kutra nu togo wa ma shima ke ala ka do utrane ni manu yorona Java ye Java koloye okera utikalo kle woro okera France okay awuyoke o kɔfɛ de tɛsiti fɛn kana abu ali bi dalu ba ngwa cheja bolo dalu be mu ye gouvernement abolo dalu cibalu do ya ira ka fɔ ko ali utikalo kle sheki sam bafla ane samugo ane fla mu ye kilometri bi saba ane wolonvla ane tɛsiti che ayira ka fɔ ko mu ye France panguru do wa dalu be ka fɔ ko panguru do ko apununa anwa sanfɛ bolo o fɛ abu safna jara ko anana kibawra ko ni ko ota anwa lakana ba kan ka sɔrɔ ka mu ye gɛlɛya ko ta ka anwa lakana ba ko asegere kata kibaria kata di munye terrorisme na be jatike wala keba nunu ko fo amati me klekelenga anwani kan ko fole na be tesit kan ko fo akushida ko dalube sega fo ka bolo da ku so kan alibi munya abla job akumara de ako abu anga ta doni noni uti kalo cliché ki temene ayira fena ka foko tesiti o mara konala ko munye francier munye makroni aka jamana ku nana ku ye kolido na be doni do kono ko kofo abu safna jira ninga no ojigi doni abu safna jira anya nyini ka kenye angoni nyamada doninga lasika ko nte femuna abu safna jira munye doni ngoni anakute dore munye doni femunu ba akono bamanju demela odo sikata la munye maram fajugu abu safna jara fokata fara munye anwa kibaria ni ga di France ma terrorisme oro kum konala munye abla jobie ako kanyashi ni dalu nunu bela jilema abanyi ni munye oni maofe uka feran dabali bela jilen sigi senga ka France ka asigi aklebina ni debe oka ayeni bada munu bolo da kateme anwa jamana konala na ya nyogona wora ke abu safna jara ko ma anjo la na ya nyogona wora ke aka droni ni temane kofe aka hélicoptère nu na yera sanfɛ pukutu légitime défense pukutu on va se défendre me jago do oui antina so maka nyedo ya kana ayo bana pew anga dugukolo kan o bana pew an bama kew na an mo kew an bona ka dugukolo Nazara ble muso kunda bali de o ti ke ble o e ka fo ku bi na nyedo na ke an nanga dugukolo o bana pew o bana pew abu safna jera ali bi muye cheja akumara de ako ali ni yaye ka fo muye minishima ka bara mu no buga ka ngo jamana kono wati dora fo nyoko an minishima an fora nyongo o ma soro dora fe ayira ka fo ko muye minishima fane France ga kelege jekulu dodi na ma feren dabalike ku fara ka bonyona ko dona na tawla ko abena kan gelay ko bela jelen dalu jonjon oba ambulu odo kum kola munye gouvernement ako abe conseil de sécurité ma bela jile wole uka feren dabali bela jile ski singa ka nywanye ke jona ako ka telia munye France be ni ke wale jugumuna na ya nyogona wala ke anwa jamana konala sikate femuna ina fo charte des nations unies ira ne fo to muna kana bi jamana ka kana jamana do esole kama njo jime fula jorola ami joy kama njore abu safna jara ganye be kanya shi abla job aka ni korofo ima anna asro mu ye France ko gouvernement nyama ko ni o makuma folo nga ko la sigide koromu no o kuma en fait na nyo sebe koro gen ka bo anga jamana kono o de ko ni ukumara wa ida ka fo ko dalu foite ka ida ka fo ko mu ye France ko buga demata ni nga terroriste ko ni usegere kuna fo blani anya sama ka bo mu nye indépendant kanabla ale konala abla jara ale sawani gala abu ibunya obala bete karo fo ambi fo ki walimando woli jara même bolodo woni sebe mini o ko le sphincter ka do rapport le sphincter e batuma sisugo ale ka sebeno dabora krofo kele mina nunu bela jele ka suru nyana ka sababu ke ka do rapport batuma sisugo ako batuma ko de ke ka do rapport vive tensionna ye ka do rapport bambe balia gɛlɛya ayi gɛlɛya me ka do ka fɔ Bamako ani Barche a bi waati bɔ la jɛlen bɛ a kalama ka fɔ min bɛ talige ka do ka fɔ France lakaw la ni ka do ka fɔ waati min na olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ olu na an ka dugukolo to an ɲɛ yɛrɛ ka fɔ min bɛ talige ka do ka fɔ violation na olu ye ka do ka fɔ kansɔsɔw ye min bɛ talige ka do ka fɔ tension na ka do ka fɔ a sɛbɛ sinsinna anw ni France lakaw cɛ ka do ka fɔ min bɛ talige anw ka Mali autorité la yɛrɛ ka do ka fɔ maa minnu bɛ ni olu bɛ transition kɔnɔ bi kosɛbɛ ye maa minnu ni u ta a tu k'a nɛmu abada
min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ nanzara bilen ka don ka fɔ olu tɛna se ka anw bolo tɔnɔmi ka dangu o banna pewu ka don ka fɔ min bɛ tali kɛ transition a ɲɛmaw la u ye bataki kɛ bataki min b'a jira k'a fɔ ka dɔn k'a fɔ ko danganiya caman bɛ u bolo dalu bɛ yen i ye min fɔ sisan a caman ka dɔn k'a fɔ violation siɲɛ 50 awɔ u ye ka dɔn k'a fɔ olu ka avion caman de bɛ yen drone siɲɛ 50 bɔ chaque fois i ka dɔn k'a fɔ olu de bɛna anw ka dugukolo escroquerie la awɔ ka dɔn k'a fɔ nanbɛlɛya la awɔ nanfigiya awɔ ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko escroquerie awɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye taabolo jugu ye kosɛbɛ silakaw ka dɔn k'a fɔ nin waati laban na u kɔni kɛ bɛ ka o kɛ sababu ye ni ka dɔn k'a fɔ kunnafoni jugu u bɛ a ta anw ka jamana kan a ka jan i ka dɔn k'a fɔ anw ka l'armée a taabolo an ka armée a bɛ don wo minnu fɛ a bɛ bɔ da minnu fɛ sanga ani waati u kɛ bɛ ka o baaraw boloda a ka jan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ communication bɛ se ka tɛmɛ u ni jadimaw cɛ cogo min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ binganni walew u ka se ka ta ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ ma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka autorité ɲɛmaw la minnu kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ correspondance dɔ ni o ye lettre ye bataki k'o sɛbɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ONU a cakɛda min bɛ yen ni o bɛ wele ko conseil de sécurité de l'ONU kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ONU u ka lakanako o buna k'o dira a tigi ma k'a fɔ ka ko k'a di a tigi ma abana i ka dɔn k'a fɔ u ye bataki u ye a sɛbɛn ka taa di u ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka jan ambassadeur minnu bɛ yen kosɛbɛ minnu bɛ wele ko consulaire i ka dɔn k'a fɔ bataki a sera nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ utikalo ale tile 16 la a kɛra kɔni yɛrɛla i ka dɔn k'a fɔ conseil de sécurité de l'ONU i ka dɔn k'a fɔ bataki a taara u bara bataki min a tali kɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko malidenw i ka dɔn k'a fɔ anw ka autorité ɲɛmaw u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ violation de textes la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ faransi olu bɛ ka sariya caman sɔsɔ u y'a sɔsɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu u b'u ka minɛnw cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baaraw kɛra ma i ka dɔn k'a fɔ interdiction de vol i ka dɔn k'a fɔ anw ka faransi an ka autorité ɲɛmaw olu fana y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a b'a ka minɛnw cɛ an ma ban a ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana a dugukolo sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ a kabanɔgɔ a i ka dɔn k'a fɔ aw ka avion an ɲɛ kana da a kan bilen dɛ ma i ka dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ fɔlen k'a daminɛ o waati la ka se bi ma waati bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ faransilakaw u ka avion avion minnu bɛ wele ko drone n'i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ wele ko avion de chasse i ka dɔn k'a fɔ ani minnu bɛ wele ko hélicoptère minnu bɛɛ lajɛlen ye avion ye a ka jan i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati i ka dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛ tali kɛ larawali la ka o ta ka anw ka jamana k'a caman u b'a kɛ a kɔrɔ bɛɛ bolo ma ka o sɛgɛrɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ kunnafonitigiw u bɛ se k'a ta cogo min na min bɛ tali kɛ kunnafoniw la ka taa o sarada bamajuw ni ɲɔgɔn cɛ ma i ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ anw ka ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko danganiya caman de bɛ olu bolo i m'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw u bɛ nin baara in na a tɛ wuli abada i ka dɔn k'a fɔ lettre min ni a cira i ka dɔn k'a fɔ ONU mɔɔw ma i ka dɔn k'a fɔ u ma dan lettre dama ma dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ hakaja photo minnu bɛ yen mun b'a jira k'a fɔ ko u ye anw ka dugukolo k'a survoler i ka dɔn k'a fɔ u ye o photo ta k'a tugu i ka dɔn k'a fɔ lettre la ninnu bɛɛ lajɛlen ye danganiyaw ye mun b'a jira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw u bɛ sonyani de la min b'a jira k'a fɔ faransilakaw u bɛ binganni na k'a ma sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye ONU ta k'a lajɛ sariya dɔ b'u fɛ min ni a bɛ wele ko résolution 3314 i ka dɔn k'a fɔ min ni o bolonɔbila kɛra kabini décembre kalo tile 14 san 1974 waati la o b'a jira k'a fɔ ko a dagalen tɛ jamana wɛrɛ fɛ abada jamana wɛrɛ ka taa don jamana wɛrɛ ka territoire kan i ka dɔn k'a fɔ ni pankuru ye jamana min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni a ka intégrité territoriale bɛ a bolo jamana min bɛ yen n'i ka dɔn k'a fɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ni o ye a ka souveraineté o b'an bolo bɛɛ lajɛlen bɛ jamana o jamana bolo i ka dɔn k'a fɔ ko ni u y'u interdit k'a fɔ k'i kana don u ka dugukolo sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ ko i ni a kɛlɛ man kan n'i y'a kɛ k'a fɔ ko ɲagini bere a kan ka ta i kama a bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ an ka malidenw olu kɔni ye hakilijigin kɛ conseil de sécurité de l'ONU la kosɛbɛ sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw u bɛ taabolo cɛjugu min na i ka dɔn k'a fɔ résolution 3314 résolution 3314 u ye min fɔ min ni a kɛra i ka dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 14 san 1974 waatiw la i ka dɔn k'a fɔ o ye hakilina min fɔ i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw u ka u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ ni u ma u janto u yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka autorité ɲɛmaw la u y'a yira k'a fɔ don nataw la min ni a bɛ wele ko légitime défense o tɛ taa juru sara ye walima i ka dɔn k'a fɔ o tɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la abana baara i ka dɔn k'a fɔ ko an na o waleyaw ta koyi ka u sɛgɛrɛ n'u y'a kɔrɔbɔ wuli ka bɔ jɔ a kan ayi kuma yɛrɛ ye mun ye abu n'u y'a kɔrɔbɔ di n'u y'a kɔrɔbɔ u ka duruni ko ni ladɔnniyalen ka dalilu bɛɛ lajɛlen d'u ma n'u ka duruni yɛrɛ yan tuguni kana sigamu ye dibila bɛ ta k'a la aramu o kuma i ka dɔn k'a fɔ Batoma Sisoko dibila ma ka ko ban a b'a ban dɛ aramu Batoma Sisoko a ko i k'a dɔn k'a fɔ an ka autorité ɲɛmaw kɔni ye cikan a laban i k'a dɔn k'a fɔ ko cikan laban kɔni ye nin ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw u ka avion kana pan an ka dugukolo kunna a banna i k'a dɔn k'a fɔ cikan laban k'a ta ka ɲɛsin conseil de sécurité de l'ONU ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɔ i jɔyɔrɔ la a banna Batoma Sisoko ale ka sɛbɛn don min ni a bɛ le Sphinx kɔnɔ i bonya bɛ kɔrɔ le Sphinx baarakɛlaw foli o bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Burama Kulubali a sɔgɔnɛma na Espagne kɔnɔ la
la Burama Kulubali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Bilikan Boli I jɔyɔrɔ o dɔnnen don mun ye sɛbɛnnikɛla ye Maimuna Dumbuya Fakoli a kumana mun ye sɔden Bamako o kɔnɔ la dɛ mun ye Fakoli y'a yira k'a fɔ kibaruya kɔni dira kibaruya jɛlen don wa ayiwa maa ti kɛ Ala ye k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye an ka jamana premier ministre n'a bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ a bɛ n'a fɔ ko a taara mun ye Turki jamana la dɛ a bɛ n'a fɔ ko a taara a ma fɔ ko a taara dɛ o sabu kɛ mun ye kunnafoni dila ninnu aw kunnafoni dila ninnu kana fɔ kunnafoni dila ninnu dɛ I yɛrɛ dɔ ye aw kunnafoni an kunnafoni b'a fɔ de a sɛbɛnna cogo min na an b'a fɔ ten de ka di yɛrɛ bɔ a bɛ n'a fɔ e yɛrɛ y'a ɲɛma ye aw de b'a lakali a bɛ n'a fɔ aw lakalibaw Abu comme ye premier ministre kura a walasa o bɛ se ka na mun ye Choguel Kokala Mayiga a jɔyɔrɔ la cogo min na ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen bɛ ka fɛn mun ma kɔnɔ sisan comme ye Choguel a ka dɔgɔtɔrɔ minnu n'olu bɛ Turki jamana la n'olu ye a ko in bila cogo min na ko k'a ko bɛ kɛ ten de ayiwa a ka dɔgɔtɔrɔ awɔ sɛbɛnnikɛla min ye Maimuna Dumbuya ye a y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye dalilu jɔnjɔn kɔni k'o tɛ kuma in na nka kibaruya minnu n'o sɔrɔla a yira k'a fɔ ko mun ye Choguel Kokala Mayiga a kɛrɛfɛmaaw yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye Choguel Kokala Mayiga ko a taara diyagoya aéroport de la o sabu kɛ mun ye farikolo in sɛgɛnna kosɛbɛ kalo 14 I tɛ sunna kalo 14 wulikajɔw bɛ sen na ko a kɛra sababu ye mun ye cɛkɔrɔba in n'a bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ Abu Safinɛ Jara ni ka farikolo ni ka a sɛgɛn k'o de kumu kɔnɔ la ko a ka médecin n'a b'a ka docteur ko fɔ ko y'a laɲini k'a fɔ ko a ka taa mun ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o la mun ye Choguel Kokala Mayiga a lafasaba olu ye nin kɔrɔfɔ ni ka a babu Abu Safinɛ Jara mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ni hakili b'a la k'a bɛ dɔɔni mun kama a nana mun ye jamana in premier ministre la a ma tɛmɛ tile damadɔ kan a ma tɛmɛ kalo damadɔ kan ani politique maaw ka choix ko a ti ka fi daga kelen o kɔnɔ mun ye fatirikɛba ye a ko mun ye Choguel Kokala Mayiga n'o bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ kalo 14 mun ye dangɔrɔba in a ye wulikajɔ caman ko o kɛ mun ye kalo 14 kuma caman ko a fɔra mun ye Choguel Kokala ma kalo 14 mun ye Choguel Kokala Mayiga a y'i disi da fɛn caman o la fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko hali n'o y'a sɔrɔ ko Choguel Kokala Mayiga an bɛ don min na comme bi parti politique caman bɛ yen a n'olu ka kungelena ta ko kɔni ko o tɛ kelen ye o de hukumu kɔnɔ la I bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Choguel Kokala Mayiga ani jɛrɛjɛkulu mun n'o yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka IBK ka a gɛn n'an k'a ma ko M5RP maa minnu ni Choguel ye o baara k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ olu caman ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ bi n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ko a bɛ se ka taa ka bɔ mun ye premier ministre o la cogo min na n'a bɛ M5RP a tɔnden dɔw ko fɔ fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko in kɔni mana kɛ cogo cogo Choguel Kokala Mayiga a ye kalo 14 k'a kɛ baara o kɛra wa mun ye Choguel Kokala Mayiga ko a ka nin kalo 14 kɔnɔna la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye baara ɲumanw kɛra ko ladiriya caman ko o yera baara in kɔnɔna o la o de hukumu kɔnɔna la I bɛ na ye k'a fɔ k'u y'u disi da kosɛbɛ mun ye jamana faama ye n'o bɛ Asimi Koyita ko fɔ ka buru fiyɛ ka dunu fiyɛ walasa mun ye Asimi Koyita a bɛ se k'i bolo bɔ mun ye Choguel kan na cogo min na nka mun ye sira ko o ma sɔrɔ o la ka fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye ko mana kɛ cogo o cogo Abu Safinɛ Jara an ka a tiɲɛ fɔ bana ye fɛn ye Abu Safinɛ Jara a donni a n'a bɔli ko o tɛ fan kelen o fɛ mun ye fatirikɛba ye a ko mun disiba ninnu n'a bɛ jamana marabaa ninnu ko fɔ u ka bana ko a bolo bɛ se ka yɛlɛma saga ni waati bɛɛ lajɛlen na a taabolo ko a bɛ se ka yɛlɛma saga ni waati bɛɛ lajɛlen na o de hukumu kɔnɔna la mun ye Maimuna Dumbuya a y'a yira k'a fɔ ko in kɔni ko a gɛlɛyalen don an bɛ don min na ko bi fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'ale n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Choguel ka nin kalo 14 a ye nin baara mun kɛ mun ye primature o kunna ni Choguel kɔni ko n'a a taara ta ko n'a ye baara kɔni bila ta siga t'a la ko a bɛ bɔ daba fɛ koyi o sabu kɛ mun ye Choguel Kokala Mayiga ko a ye maaw k'u fara ɲɔgɔn kan classe politique ɲɔgɔnjugu minnu tun b'u la Choguel y'a caman k'a da fiɲɛ la fatirikɛ b'a ka fɔ la hali bi n'o de Maimuna Dumbuya a ko an kɔni bɛ don min na comme bi maa si tɛ jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko maa dɔ tɛ se k'e nɔnna kɔni k'o bila o ye fɛn ye k'o tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ mun ye fatirikɛba ye n'a bɛ Maimuna Dumbuya a y'a yira k'a fɔ ko mun ye politique maaw n'a bɛ politique maaw ko fɔ i ka maaw Abu Safinɛ Jara k'o caman e ka maaw cɛ de ayisa n k'i ma n ye politique dun bɔra la n bɔra fɛn min nɔ o bɛna a y'u cun ni ye de wa e b'i bɔ kun de fɔ ne ye o n b'a kɔrɔ san joli joli ma fɛn sɔrɔ i tɛ ka fɛn sɔrɔ wa hali ma fɛn sɔrɔ hali kepi ma o sɔrɔ u bɛ k'a k'i kɔ kan alors an b'a ye to kun o la u bɛ k'a k'i kɔ kan dɔw bila i ka tugu surasu kɔ cɔ dɔwɛrɛ kana se ka kɛ n kana fɛn sɔrɔ k'a dun nka minɛni min bɛ ka kɛ jamana wari dunna minnu bɛ ka minɛ dɛ o dama bɛ ne fa parce que m'a dun awɔ jamana wari dunna minnu minɛ mɛ ka t'olu bila kaso la o ma fɛn d'e ma ayi ne ma fɛn sɔrɔ o ma fɛn d'e ma an mana ja ma fɛn sɔrɔ politique kɔnɔ n'i ti fɛn sɔrɔ a bila o pan ne y'a bila n t'u kɔ bilen dɛ n ka maakɔrɔw don i bɔr'u kɔ kɔrɔw don pewu a pewu e tabarikɛla ayi
Abu Safna Jara ko politique ma chairman baby abu niye sogal ke burugono a tufa ame domna kombi no sogal ko kala mega u ka so ko atika fi daga kelen ngono kadanga ni la bara mun no obuga ka jamana kono nanga ma réforme politique no o kofora yele ma bolo mun no kanga ta anga politique o sirafe fo ka ta fara munya anga institution baw révision constitutionnelle mun no o kanga ke jamana era marato kala ta kanga ke to muna Abu Safna Jara fen chairman be ibana ka ko me politique man nu sigata la ko no sogal ko kala mega yeto tikele odo kum konola ibe na ka foko mu politique ma do be Abu Safna Jara olu ye ninga watiye shogal ka bala ka ke watiye ka to ko ni ka anini odo kum konola ibe na ka foko mu laji burama ale ka conseiller korodo ko ni obe Abu Safna Jara asebe ko kuma la de akoni kuma chairman fo ka nya shimu shogal ka ni bana ko kuma ama mu fai ale no ya soro mu ika dangro ba na be Alhaji Ibrahim Bakar Keita ko fo ibeka ko ni skata la ko o dafla mu nye o bolen ko fe mu nye ni che ko folensa na be ka conseil korado nabo okofo asimi again ka bo mu nye primature okonna ola okum kono la ibe na ka foko ni cheko fole akoni ya sigi bi kunu ka kuma chama ko fo kanya shimi sokal ko kala maiga alema ni cheko fole Abu Safna Jara parti mumbe nanga ma PSDA ika PSDA ibado parti mba twa do kusobe PSDA anyema de twa bo Ismaël Sako voilà c'est ça Ismaël Sako Ismaël Sako PSDA awo des partis Ismaël Sako ale de ni kurafoni ka yira ka fo ko me sugal ko la maiga ko munya adena ka bo dibila ko ka ta na Turki wala samuya abse ka furaga me Turki jamana la tomna na ma fo de muye PSDA nyema ba no de be Ismaël Sako ko ale de ni kurafoni ka fo Abu ali bi muye fasiri ga baye no de Maimuna Dumia akuma de ko ni cheko fele na be Ismaël Sako ko fo parti mbe nanga ma PSDA ale ko ni nana ninga jamaini watiye ka de kurafoni tani ga sugal ko la maiga ka asire amanya mungo aye fen chairman ko ko sunona muye sugal ko la maiga o kan banai ane sumele bube maiga o ka bana Abu Safna Jara ni cheko fele ni bela jele ko dunwana muye Maimuna Dumia aye da ka fo ko fen ko ni ufin to ko yekele ga Abu Safna Jara o mana ko do o tikele muye ni banai na be sugal la ni watina ni manga ka watiye ka fo kibe na Abuja ni manga ka watiye ka fo kibe na gelata ninga asire angone me domna kombi na manya ka fo ko muye bana ko sugal ko ni fari mande ala na kiboro mun ko be sika kontala dona na tawla a sugal ko abena toywa abena bobara la wa kiboro mun ko be dona na tawla ona de mali doma aywa tabaraka suno ni kuma chara de kuma chara bete kuma chara de do ngania ma do be ay ngo a tema be bi wallahi buga saraka bo ma do ngania mai ne awo ma do ngania mai amma ko be anga jamani ndela bana ko ni wati no era do twa fore de ma la ko do no yu ay ngo bu profiter no fe ça veut dire que alors comme ay kuma chama fo Ismaël Sako ay kuma chama fo abofo mais ayo kuma mo fo o mo ko to video manu mulonda dola video manu ka koyi ay fen chama fo lu ramade video manu make aywa ba soro no lu duta ay chama fo lu aywa lu ba me fasiri mo sebe no te ay chama fo lu fele mo ay chama atiko lu la de ni ya kula drobe boy timiri fo la nu ta fo kuna fɔlɔ mali filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔden Bamako ale kɔnɔ Maimuna Dumbuya fa koli n'i y'ale ka sɛbɛnni ye Abu Ibunya bala waati kelen na an bɛ dugawu don kɛ n'o ye docteur Sugali Kokala Mayiga ala ka nɔgɔya kɛ ala ka na ni lafiya ye farikolo fana jaga waati dɔw la o ye bana ye o maakɔrɔbaya fana b'a kosɛbɛ nin bɛɛ ye bana ye awɔ maakɔrɔbaya kalo 14 ka fara baara kɛ kan kalo 14 parce que ninnu n'i bɛ nin poste ninnu na i ni sunɔgɔ tɛ a ka dɔgɔn lafiya tɛ awɔ bidi kɛra b'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don agosi mais bon sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko Nouvelle Horizon donc k'a fɔ Maman Touré Maman Kodi sɛbɛn don i k'a dɔn k'a fɔ bamananw ko n'i ye sa fa kaban i k'a dɔn k'a fɔ a tɔ o n'a kɛ jurukisɛ jalan ye awɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Kufa awɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Amadu Kufa dɔn maajugu don ka dankɔrɔba dɔ bɛ yen dɔw ko a ka baara droit dɔw ko i k'a dɔn k'a fɔ baara gosi a ma kɛ cogo cogo i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ min filɛ nin ni a tɔgɔ ko Baraba i k'a dɔn k'a fɔ Baraba maajugu don ni Amadu Kufa masuruna maa ye walayi min bɛ talikɛ anw ka armée la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye cɛ u y'a fa koyi awɔ u y'a ka u y'a fa u ye tasuma bɔ a kan kojugu la a banna an ka marifajugu ninnu n ko a bɛ tasuma de bɔ san kisɛ a b'o de lajigin maramafɛn minnu bɛ yen Abu Safna Jara a kana ci ɲɛna dɔrɔn walahi a bɛ jigin ko sanji terroriste y'a dɔn san k'a fɔ ko mun ye dɔn yɛlɛmalen don yanfɛla de la
parce que ba fala ka do foni o ye mamani turuye mamani a ku ka do ka fo mi me taliga ni jeina mamani ko di ye barabaye ka do ka fo abi kle dama do bo aka barabaya bana sawo fo baraba aka kuna foni ko ye bololo abela de sa so aka ko bana ka fo mi me taliga ni jeina baraba ka do ka fo Amadou Kufa aleka masuna maba awo ka fo do yere ya jira ka fo ko Amadou Kufa aleka mi me taliga bara drola kosobe ko bara goshi awo ka ko ba ke to wo to ka do ka fo jenye Amadou Kufa amasuna maba aga dishiba do de mai ka do ka fo ni ntiro su ba mi bleni ni ka do ka fo ale daga ro kumbembe ka do ka fo nyono ngono na ma ka do ka fo wuli ka do chama de kumeke nyono mara kono ka fo ni jei ale ka bara kunye abela jeli mai ka do ka fo akoni jira la ka fo wati labaina telke ka do ka fo nyono adu kono mola ko di jira ka fo di jemi ni afale fleni ka do ka fo ko olu be ka akoy nzanti olu be ka akoy njachi soro ko ka sababu ka do ka fo jei vale ni sizanje ni be telke ka do ka fo jadi ma kelengele mulu ngume awo kono ka fo mi be telke deba dandila ube wira yini boliye ani kola ba wallahi ka do ka fo mi be woni ko désorganisation yi ka do ka fo hukumi labai munu zabati wala sa ka se ka armée kale attaquer ka fo ko o labai o bela jele keme kona fili u bolo wallahi mi be talge ka do ka fo tondo na na fili ko ni ka do ka fo ni o def la ye ka do ka fo ko abe Amadou Kufa a jawla sababu ke dangoro ba mi blen ni o ye aka bara droit ka do ka fo ko armée u ye sanji kisa gushaka mi be talge jena ka do ka fo ko sika tala ko armée mo ya afa aka ko bana sa baraba ko ni ngara barakolo ni baraba ile mana ka barakolo ni ale ka ko bana awo parce que ba ka fala ni o ye mamani Touré a ku ka do ka fo kabisa 2015 mamani ko di me talge ka do ka fo mogolo chama de kume nyono mana koro sobe talge ni chei nani o ye baraba ye baraba mi me wole ko planification ti dore ale ka bara ko nyeshi me mima majugudo fere ni dabali bela de tige ka do ka fo mi me wole ko organisation parce que o sabati ka do ka fo keleke do ni nyaje sobe ka do ka fo ulu ka wuli kata ataki ke ave nyama kundo ataki ke ave mai ka do ka fo ale ku nyama mi ni ka do ka fo nyama mi do ka do ka fo akunga suri ka do ka fo hali Amadou Kufa ale yɛrɛ la koyi mai ka do ka fo damoroba mi la jele be akalama fo armée malienne yi wuli ka jɔ sɛbɛ boloda be talge ka do ka fo bamanji chama ne fara ka do ka fo nyono mara o kono don tɛmɛ ka do ka fo ato buruburu ni munun dora ka do ka fo baraba aye fere ni dabali bela jele tigɛ ka ja kelegele ni munun dora ka do ka fo ko lu salo ku fara ɲɔgɔn ka ja ka fere ni dabali bela jele tigɛ kura munun bi se ka recruter a fɛ ka do ka fo ayo o baaraw bela jele kɛ walasa ka do ka fo min be talge jadi wale ke bawla u ka se ka fara ɲɔgɔn kan min be talge armée la u ka se ka taa armée ka frapper talge ka do ka fo ɲɔnɔ gaw la ya jira ka fo don tɛmɛnenw na min be talge u ka furu kɔnɔnaw na mo kɔnɔna caman de kume ka do ka fo a bɛɛ lajɛlen tigɛlen kun bɛ u la ka sababu kɛ baraba ale ka wuli ka jɔ wallahi baraba man ɲi armée kɔni ye wuli ka jɔ laban min kɛ ka do ka fo baraba ka do ka fɔ ko siga tɛ a tora la ka do ka fɔ ko armée u y'a fa ko a tora la ka do ka fɔ Fatiba ka fɔlɔ ni o ye Mamani Touré baraba ka ko banna ko ka do ka fɔ min bɛ talge ka do ka fɔ jateminɛw kɔni bolila a kan kabini baraba fara ka se nin waati ma min bɛ talge ka do ka fɔ jadi wale kɛba kelen ni minnu bɛ terrorisme ka do ka fɔ terrorisme minnu bɛ a yɔrɔw la bi na i ka do ka fɔ kamana gan bɛ u la kuma min ni a bɛ wuli ko débat dɔ o ye boli ani sentigɛ boli ani kolaba kosɛbɛ u bɛ o kɔnɔ min bɛ talge ka do ka fɔ désorganisation i ka do ka fɔ labɛn caman to u bolo bilen i ka do ka fɔ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan u b'a dabila o ka da kan n'i y'a mɛn ko sa kunkolo ko don ni kunkolo n'o tigɛra ka bɔ la a bɛ kɛ jurukisɛ guwan kosɛbɛ kuma siga tɛ a la k'a fɔ ko nin cɛ min filɛ nin ye armée Mali u y'a fa ko a banna Amadou Kufa i ka dɔn k'a fɔ ko u ka wuli ka jɔ kɛba bakundo min n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko front de libération de Masina i ka dɔn k'a fɔ o tɔnden do Amadou Kufa i ka dɔn k'a fɔ Amadou Kufa ale ka jɛkulu ma a ka maaw don i ka dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ kɔni a bɛ sen na waati tɛmɛnenw na min bɛ talge i ka dɔn k'a fɔ hali anw ka armée la ka dankɔrɔba dɔ fana tun bɛ min ni o bɛ wele ko Alayi Bokari an y'o ka ko ban Alayi Bokari Ja i ka dɔn k'a fɔ ko armée ka wuli ka jɔ laban ninnu an ye tasuma bɔ o kan i ka dɔn k'a fɔ ko o fa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na armée ye wuli ka jɔ min kɛ armée min ni a kɛra mura ba duguma la wallahi 200 i ka dɔn k'a fɔ ani maa naani an y'u dati i ka dɔn k'a fɔ armée a y'o bɛɛ lajɛlen dasuma min bɛ talge i ka dɔn k'a fɔ jali wale kɛbaaw la dakisɛ ni u kun bɛ mura wallahi i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko population min bɛ ɲɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u nisɔndiyalen bɛ armée ka wuli ka jɔ kɔnɔ a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ Bamaji wale kɛba belebeleba min ni o kun bɛ ɲɔnɔ min ni o kɛ kun bɛ sama i ka dɔn k'a fɔ ka suma tigɛ mɔɔw la k'o de falen min filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko bibi na i ka dɔn k'a fɔ ko ɲɔnɔkaw b'a fɔ ko tabarikala kɔnɔna fɛn o fɛn bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko mɔɔw bɛ ka vague à l'air des affaires a banna Patri filɛ an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛn don Mamani Touré a bɛ fo a b'o o waati kelen na mun ye an ka armée n'a bɛ lɛfama ko fɔ an bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin u ma hali bi ko Ala ka an n'u ni kisi kosɛbɛ a b'o an bɛ taa mun ye Fatiri Suwa de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Laya Jara Jarakɛ a kumara a b'u nin tɛ kibaruya duman ye dɛ a ko an ka taa an ka jamana cɛmancɛ bolo o fɛ n'an taara
taara camancɛ bolo fɛ i bɛ na ye k'a fɔ dugu min bɛ n'an k'a ma ko Koro Kasubunba Abu Safinɛ Jara a yira k'a fɔ ko maa 8 ɲɔgɔnna ninnu bɛɛ lajɛlen maa juguw don maa kafalenw don maa yaadalenw don maa minnu don u tɛ siran foyi de ɲɛ wa maa minnu don maa ni ŋɛnɛbɔ ko a ka teli u fɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara u kun datugulen don mun ye Kasubon kɔnɔ n'a bɛ Koro Kasubon kɔfɔ nka a yira k'a fɔ ko ni maa 8 Abu siga t'a la k'u bɔra dɛ u bɔra dɛ an ka duwawu kɛ u ka sɔrɔ e bɛ ka min fɔ ni maa ninnu kan ni sɛbɛn bɛ maa ninnu kan maa jugu don dɛ ninnu ma ɲi kɛnɛma dɛ maa jugu don dɛ ninnu ma ɲi kɛnɛma maa jugu don an ka duwawu de kɛ kosɛbɛ an ka duwawu kɛ awɔ ayiwa o waati kelen na mun ye Tɛnɛnba Sisoko an b'a fɔ nin waati na mara kɔnɔna la Abu mun ye Laya Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko ninnu maa ninnu kibaruya kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ninnu kɔni u bɛ natiri o kɔnɔna la dɛ n'o ko fɔra u kɔni jɛnsɛnla an bɛ don min na ko bi o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Koro Kasubonba Abu a yira k'a fɔ ko ni maa 8 ɲɔgɔnna ko siga tɛ fɛn mun na ko u kɔni bolila ka bɔ kaso kɔnɔ o de kun kɔnɔ la ko an t'a dɔn ko sababu o sababu n'o kɛra sababu ye ka ninnu kɔni k'u bɔ kaso bɔ o kɔnɔ o kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kibaruya kɔni k'o sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko ni maa 8 ɲɔgɔnna k'u kun bɛ kaso bɔ kɔnɔ n'a bɛ Koro kaso bɔ o kɔfɛ a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko in ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara dɛ a nana ye k'a fɔ ko ni maa 8 ɲɔgɔnna k'u kɔni bolila ka bɔ mun ye kaso bɔ in kɔnɔna u la u ye kaso bɔ k'a Dakar de wa ko in yɛrɛ kɛra cogo min na bi a kɔni a kamanagan k'o bɛ maaw la Korokaw kɔni k'u jɔrɔlen don sabu ni maa 8 bɛɛ lajɛlen maa jugu de ye o de kun kɔnɔ la Abu i tɛgɛ dayɛlɛ a fɔ kelen a ma fɔla k'o ye Isiyaka Orpeba a filanan o de Amidu Gilu sabanan o de Maliki Togo naaninan Biruno Zerbo Abudulayi Sise Usumani Giro a n'a ɲɔgɔnna caman abada o ma f'i ye yan Tarawele ka ten na kosɛbɛ Abu ni maa jugu 8 siga tɛ fɛn mun na k'u kɔni u bɛ mun ye nin waati na Korona a lamini la dɛ ko kibaruya kɔni ko o sɔrɔla nka Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kibaruya kɔni ko o dira mun ye Korokaw kɔni u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ la maa caman bɛ u jɔrɔ la o sabu kɛ ni maa 8 Korokaw b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye maa minnu ye maa jugu belebele o don o de kumu kɔnɔ la mun ye fatirikɛba ye n'a ye Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu u sera ka bɔ cogo di mun ye kaso bɔ o kɔnɔna la jɔn de ye dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ walasa u bɛ se ka bɔ kaso bɔ o kɔnɔ a ko ni maa ninnu o tuma na u kun maralen tɛ maracogo ɲuman o la wa Abu Safinɛ Jara a ko mun ye Laya Jara ye hali bi a kumana dɛ a ko o tuma na ko mun ye négligence de kɛra sababu ye wa ni maa jugu 8 k'u ka bɔ kaso bɔ o kɔnɔ a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye mun ye ɲininkali mun n'a bɛ Korokaw kɔni u da kɔnɔ bi u bɛ ka o ɲininkali kɔni ka a sɛmɛ u yɛrɛ la nka mun ye fatirikɛba n'o ye Laya Jara a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ nin ka san damadɔ kɔni bɔ mun ye Mali autorité ko an ye wulikajɔ k'o kɛ ka cɛsiri k'o kɛ a yira k'a fɔ ko mun ye kasobon caman bɛ yen kasoladen ko ka se mun ye kasobon o ma o de kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko wulikajɔ bilala sen kan a ko ni hakili b'a la mun ye Suban ale kasobon tɛmɛna ka fɔ ka bɔ yen n'a bɛ Kulukoro o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Kiri minisiriso o fana ye wulikajɔ ni cɛsiri belebele k'o kɛ nin waati laban in na kasobon mun a jɔra sen kan n'an k'a ma ko kɛɲɛrɔba kana fɔ k'a ka ɲi yan dɛ o ti fɔ dɛ kana fɔ dɛ ka n'i ka kara yɛlɛ la ne k'i ma ko kɛɲɛrɔba de kasobon jɔra kɛɲɛrɔba e ma foyi f'i ɲɛna dɛ e ka sɔrɔ a fɔli la kana fɔ dɛ parce que ne yɛrɛ dama don kabini e ye fɔ ne ma fɛn fɔ kana fɛn fɔ ale la dɛ ale ma ɲi dɛ ɔhɔ o tɛ fɔ ale ma dɛ n'a kɔni jɔra a fɔ k'a jɔra an ka maa minnu bɛ yen pari kɛ a caman ye balimaw ye abada la plupart c'est abada jateminɛ sa sabali Abu i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ sigira sen kan o kasobon ko o jɔra jamana ye CFA miliyɔn wari caman den de bɔ walasa mun ye o kasobon bɛ se ka jɔ cogo min na o de kumu kɔnɔ la k'an kɔni bɛ don min na ko bi wulikajɔw ka kɛ joona cɛsiriw ka kɛ joona n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye maa minnu minɛla maa minnu kɔnɔnanila Abu Safinɛ Jara ani maa jugu don u ka bila bolokɔrɔ bolo min na a ka kusa kosɛbɛ bolo mun n'a b'u kusi boli kɔni o ma mun ye fatirikɛba n'o bɛ Laya Jara a kɔfɔ a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kɛɲɛrɔba ale fana bɛ Kulukoro o mara la ni kasobon in ko kasobon mun don a fɛrɛlen don kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara wa maa jugu caman bɛ yen olu bisimila yɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ni kasobon in kɔnɔna o la an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye Korokaw Abu Safinɛ Jara caman kɔni bɛ k'i bolo da ye kunna ka kule o sabu kɛ ni maa minnu n'u bɔlen filɛ nin ta n y'o de f'i ɲɛna ko maa jugu don ni maa minnu n'u bɔlen filɛ nin ta i bɛna ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na u ye gɛlɛya k'o ta lakanabaliya kana
kana na ye koro ira o konna ula o de kum konna la albi mu ye groupe armé munu fana be terrorisme Abu Safna jere be na ka fo ko ni majugu nunu u chama no olu bolo ko ni ko udile no nyoma o de kum konna la ko am do na ko bi ko wuli ka joko ka ke chesiro o ka ke malidem bela jele ikara policier wo ikara gendarme wo Abu Safna jere ikara garde nationale wo am bela jele nga faranwanga na nya kura fone munu ko so ni ma shegi ka anga kura fone ni ka adi note anya mi no de aywa anyami me nterede ani nterede ni kurafoni bi soro kan awere ka kaso bonu nu wakati bela jeli baye ko évadé ko kaso do me poliga ba imsi ah non ça o koni imsi ka ketuji non be ke kuma be bon be wati me comme 600 ka keni jadi wale mo ka tabulu awo faut pas que kaso la don ka bo parce que ni kaso la don bora chama no bitafra ulu mo udika achama ode ni majugu shegi munu be koro wesu no atike ka bo maula nunu nunu mayne ami do de ke arme bi sika nunu récupérer to mina bolo ka duga jona de bora yoro mina ka sika seka abe fero fereke ka arme deme ka arme deme o ka arme deme doro wala sa bolo ka dani majugu munga abana kuna foni flani Abu Safna jara anya sama ka bo swade bamako ale konala munye mame sebaninga ode laya jara ande faranda balga ngata suku kono kana namura suku kono kana munye chorno as jalo dina ministry koraw apme ka sobona abora o kibaro be wa munye mali ni Côte d'Ivoire fene affaire 49 militaire ivoirien Abu Safna jara munye o kibaro bien no fana boray munye shisha mauta o fana bien ne ka kala fe angata fanfe son togo ni so la meilleure de tout. Abu Safna jara foli amba taninga groupe tanja barakela bela jeleni groupe segere pataka bana mayonnaise munna be suku kono ni watina nanga mako mayonnaise sansu akadi kosobe abika saladila abika sugula abika jegala Abu Safna jara dum fen chaman be ni ye mayonnaise sansu ninga doni serete akrefe Abu Safna bi nendu ka dalangolo to sigatala te ko ma maw ame foli tani ku segere ibolo do ngata bedi kero ka fo ne be tika do tidela ko ne bodi sebe mini o twa ko le soir de Bamako wula ka fo Elaji Mamadou Gaba ka sebe no Gaba ko di wi ka do ka fo halbi anga jida mi metalke ivoirien ni anga chela ka do ka fo 49 soldats arrêtés Mali so sibina ni kononton da azanaka abike tiyo metalke ka do ka fo kabini wati dola la de me akalama ka fo ni tura si che binani ani konodomi ni amena onga malila akara ngene ka do fo aéroport Bamako Modibola ka do fo bela jele me akrama ka fo ko mi nyini nga ke gwela ko akara yo sabab ke ka do ka fo akebe gwela chamanye so be ke ka do ka fo jamani flem bela jele ka do ka fo abela jele mana kuma ka do ka fo ko jamani nunye kelenye mi metalke badiya adi signala ko obe angwa jamani ani nywanje mi metalke ka do ka fo halibi mi metalke famya baliala obe ko ingoro abakono sabab ke ka do ka fo wati dola bla jele me akrama ka fo masaka mi be ni ka do ka fo ni o togo masaka fo nyanshibe ka do ka fo ale wuli ka jo do ke ka do ka fo ko yiji suma bi sika ke afra eteliala akera ka do ka fo abina fo ale ka wuli ka jo ale ni ka do ka fo abina fo o masinga beni sababa ifolo ka do ka fo mi metalke hakaja mi metalke makisal nya do ka fo ona ke Senegal ka surasi masaka Union Africaine fo Union Africaine anyama ya be ale bolo nuwatina ale fa ka do ka fo odongo ale bora onga jamani ngoro metalke ka do ka fo hakaja uka kumanya nyola asibiche ka do ka fo mi metalke 49 soldats militaires la fo ivoirien ka do ka fo dasira akrofoma ko ni la ka fo mi metalke ka do ka fo nzura su ko ina no ye ivoire surasi chebina ni ani konondo yi la mi me jamani fly bela jele ni nwanje ka do ka fo fere ni dabali bela jele ka tike ka do ka fo diplomatiquement ye ka do ka fo jamani yere ni nwanje ka do ka fo ko abise ka glando mina sali ka do ka fo akatama o sebe akui ka do ka fo Mali problème aka ja Côte d'Ivoire ani Mali problème aka ja ka do ka fo dasul nyala mi metalke farafina yere la ale ka problème de bi nyene bo farafina don ve mai ka do ka fo nazara waratina an ka problème nyene bo na manya ka fo ki ka do ka fo bela bi nyini ga do am farafin daba ni nwanje fere ni dabali bela jele tika an farafin daba ka sega an ga ko nyene bo abiketi o sali ka do ka fo aye ni hakina nda ka do ka fo ni ngoro fo temena ani asimiche ka ko ngoni be yoram na ko mi 600 ka do ka fo ablame diplomatie u bolo kan ka do ka fo mi metalke ka do ka fo an ga jamani anyama la ka do ka fo échec fo lo kele ngoro ko fe lu ko ni fere ni dabali bela jele tika ka do ka
k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin surasi cɛ 49 in na ko a ka se ka bila kiiri mɔɔw ka bolo kan ka dɔn k'a fɔ min ye gɛlɛya ye ka dɔn k'a fɔ ko an k'an janto an yɛrɛ la k'a sababu kɛ ka dɔn k'a fɔ communauté fila min ni o ye Mali communauté ye peuple ye ka dɔn k'a fɔ Mali peuple ani Côte d'Ivoire peuple kunajɛ ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ni a ma kunaja maa damadɔ bɛ yen ka dɔn k'a fɔ olu b'a fɛ ka fitinɛ ka wuli jamana in ni ɲɔgɔn cɛ u b'a kɛ ka dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ kuma cɛjugu minnu bɛ bɔ u da kɔnɔ u tɛ se o ka kan na wo a ka jan maliden yɛrɛ dɔw fana bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ kuma balabalalenw fili ɲɔgɔn kan i ka dɔn k'a fɔ taalen ɲɛfɛ n'a ma kunajɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ masiba ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ ala deli masiba ala k'an kisi o ma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi nin ko in na i ka dɔn k'a fɔ a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ échec fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ Ivoirien ka dɔn k'a fɔ anw ka ɲɛmɔgɔw ma dɔwɛrɛ f'u ye dɛ u kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ Ivoirien ka sɔn ka don u ka jalaki kɔrɔ min ye tɔɔri ye min b'a jira k'a fɔ ko cɛn don i ka dɔn k'a fɔ olu tun ye maa ninnu bila ka na nin ko in kama ka yafa deli an ka yafa k'u k'o deli a banna i ka dɔn k'a fɔ u k'u bolo fila da u kɔ a banna k'a fɔ ka Asimi Goïta k'a deli an ka jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka an bɛɛ lajɛlen k'an deli walasa i ka dɔn k'a fɔ teliyala an ka segin an kɔ a banna i ka dɔn k'a fɔ ko fili ko a man jugu dɛ ka di segin kɔ o de ka jugu kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ échec fɔlɔ la Ivoirien kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna u tɛna se k'o baara in kɛ koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ deli hakilina min bɛ yen ni aw b'a fɛ an k'o kɛ a i ka dɔn k'a fɔ Ivoirien u ko u jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na u tɛ deli sira ye koyi i ka dɔn k'a fɔ anw ka faamaw dun fana jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ ni deli ni aw to o kɛ kuma justice bolo an bɛ a bila o kan justice n'an y'a bila o bolo kan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kiiri o mana jaabi min di baaraw na kɛ ni o ye a bɛ kɛ ten kɔfɛ filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mamadou Elhaji Gaba ale ka sɛbɛn Mamadou Elhaji Mamadou Gaba an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye maître Gaba ye maître Gaba an b'a fɛnɛ fo nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a Gaba Irlandais Touré a bɔ sɔgɔlemana Irlande an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abdoulaye Maïga an b'a a fɛnɛ fo indépendant Abu ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye mun ye Dawuda Sangare a kumara a ko ni hakili bɛ nin ministre in na ministre mu IBK tile waati ale de tun ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko a n'an ka laadalafɛn kɔrɔw olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma cɛ dɔwɛrɛ tɛ an ko ale ma ko Thierno Oumar As Diallo fulakɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye 31 tɛmɛnen kɔni a taar'o kɛ mun ye kasobon o kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Cour suprême ale de kɛra sababu ye ka mun ye nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Thierno Oumar Diallo kɔfɔ Abu Safinɛ Jara k'a bila kogo naani ni ɲɔgɔn cɛla o la Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Thierno Oumar As Diallo kɔfɔ a bɛ kogo naani ni ɲɔgɔn cɛ kabini jumadon n'o bɛnna 31 kalo tile 31 ma a ye 31 kɔni k'o kɛ mun ye Bamakɔ kasobonba o la a bɛ na ye k'a fɔ ko jalaki jɔ ne binnen don nin cɛ kɔfɔlen kan i bɛ na ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw de kɛra wulikajɔ kɔni o de kɛra a nana ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen ko fɛn dɔ kɔni yera a bolo Abu Safinɛ Jara a ye baara mun kɛ gouvernement kɔnɔna la o man kɛ abada a ko o fɛn kɔni ko o nafolo mun kɔni ko a sɔrɔ o ye fɛn ye n'a ye maaninfin kɔni k'u kamana u gan mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Dawuda Sangare a y'a jira k'a fɔ ko dɔw y'a jira k'a fɔ maa caman kɔni bɛ k'i hakilinata di nin ko o kɔni kan ministre mun don ni hakili b'a la i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na i bɛ ka tile waati ale de tun bɛ diinɛ ko ani laadalafɛn kɔrɔ k'o koɲɛ bɛɛ lajɛlen ni ka a ɲɛnabɔ ko kibaruya dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Cour suprême ale de y'an ka kiiribonba ye jamana in kɔnɔna o la ko siga kɛlen don a la k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Thierno As Diallo kɔfɔ musaka dɔ kɔni ko o yera a bolo a n'o man kan n'a bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyɔn 355 la a n'a kunkan fɛn ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ nin cɛ kɔfɔlen a ye san 7 de kɛ mun ye gouvernement o kɔnɔna o la nin jɔyɔrɔ in n'a bɛ diinɛ ko o kɔfɔ ani laadalafɛn kɔrɔw Abu Safinɛ Jara o koɲɛ ɲɛnabɔli o ma a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruya dɔ fana y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'o an k'a ma ko ECLEI k'olu ye rapport mun k'o bɔ ko bi 2019 ni ka n'a bila 2020 o la o rapport o kɔnɔna la a jira k'a fɔ ko mun ye maa 9 ɲɔgɔnna o bɛ yen olu ka dossier Abu Safinɛ Jara ko a bɛ maaninfin kɔni k'i kamana k'o gan koyi a ko ECLEI an ka maaninfin hakili jigin ECLEI ale ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu mun ni jamana marabaaw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri ko k'a jɛkulu in ka a sigi sen kan jɛkulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ maa minnu bɛ k'a fɔ ko e ni fɛn mun ko o man kan Abu Safinɛ Jara e sara ye 1000 ye mun ye 500 fɛn o ka ye bolo o ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ maaninfin kɔni ko o kamana gan mun ye ECLEI ye a sigikun tɛ dɔwɛrɛ k'o ko ninnu kɔni ka a jateminɛ i ni fɛn mun ni a man kan n'i kun man kan a sɔrɔ Abu Safinɛ Jara n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ i y'a sɔrɔ cogoya jumɛn i n'o ɲɛfɔ o de kun kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen Thierno Oumar As Diallo
bolo dina ministre koro ibe ka kle o wati ula ko rapport ko ni ko abora ka bi akane ako na fi dossier kononto ma kononto muye okle ya ira ka fo ni ma kononto nunu Abu Safna dira kaba ko dogoy ibe na ka fo nunu nga kontu kono fe munu yeru u bolo amusaka ko abeti jo sefa war milliard woro ani million keme kononto ani bi kononto ani duru onywana ula Abu Safna dira uduna manga ore ko mun kono la muye okle ibe na ka fo ko aye enquête u dale ka sika sika lu ke ka wuli ka jo ke Abu Safna dira ni ma ko fo nunu anana ka fo ko akele ngelen bela jele munye u ka konti bangari ko milliard saba ani million keme woro ani bi woro bla ani kele Abu Safna dira ko odo yira kono 2014 ni kana bla 2020 o kono la akun duya ci demna kalaje ni ma ko fo nunu u manga woro sura abada katima million keme nani ani binani ani nani nga yo wati mun gamu ye jamana chala nana na ka fo ko milliard saba ana ku ngan Abu Safna dira ko yira ko konti la aya boram na anu ko fo odo kum kono la ibena ka fo ko ni ma kono to nywana ula comptable do ba ala munye cadre financier manani Abu kata fara munye mairie flaka atita goluto igambo abada ko atita ka meruto o pa ma zowere jamani ngono ni meru ana ma fi we ade ma fo o tabu ni dugolo de che me baro mairie ko ina ne mamu famu ko fenti sro mairie la wa meru sara na da fure kaba kudu men ni fenti sro fem na to toy fem sro abata million chairman ba ko bo kata million juruta ka campagne ko ke albiya ko fen million bishik albiya ko fenti sro la ko fenti sro la gawdum tabla ene kaba koy ameru am jolbe Abu Safna dira mairie fla obala ministre kele ona ka chorno umaras jaleo oba ala ani ngata fara mu ye préfet kele nga ni ma kononto nuna Abu Safna dira ibe na ka foko ni ancien ministre na be e chorno Umar Asjalo naba ale ko fo ale mu kuba foko tanti ami maiga Abu Safna dira ngoni me domna kombi sigatala na manye ka foko mu cour suprême olu kono ku ye manade dépôt ka takada ni chebanga atara 31 ga ko nanu nyanjela ula nga fiya boda odira amade kalo kononton temenen ko fe ko fiya boda ko adira ni chema ablala kumuna Abu Safna dira angol make ala ko don folo aywa sangolon vla milari ko milari joli sangolon vla o ke fangala sangolon vla yo ke fangala amana gela togo togo sangolon vla ko nala million keme demando de oluka suro amanga tima bada million keme nani ani binan nani ka ore mu flo ke o kachaw sangolon vla ko no o kacha d'accord na fora ko aka suro manga tema oka anana ka fo ako kontu la milliard saba ani million keme woro ani biwolo vla ni kele on taraye aya bomi abora mini na mabo jigine bakono uya bomi abora faso jigine de ko e ba fono uba fono de ila ukanga fono na fono ngani flani aka dari da mama ami wasani transition ay bon problem fana bi rom na abu problem fana bi rom na sadiri ke ni mo ko nu minena ka fo ko ni siga kele nu la ni ko la ka ablata fana ka so fema fo mo ye go de fana problem yi o de problem yi ni mi minena ko ye milliard haka mi dun aye ni zara bolu krofonu kanga jezew abana o kuma o de la abibla chedo branga takara nyene ya ali shine abe fiela ate fiela ya sarawa ma to do ama sarawa ma to do la men ni daku jubeni ali no ka fo ango do ali no aso kibaro ko mi ga ira ka fo ko chama ngoni mi dengi tasara dibila ko chama ngoni mi dengi tasara dibila ali kibaro ko no yira Abu Safna dira fenga fo mayide kuna ngona ngoni flani anya sama ka bo independent ko na la ibunya bala ibulo do awo ibula ngata kero fo telela le bodi sebe mi ni otua ko indicateur du renouveau anga ta ikado ka fo dola chikene ba mi ni ikado ka fo ni otua ko esado du 26 mars ikado ka fo mi me wole ko mi me wole kado ka fo bar de fer abina fo obe directeur ex directeur ikado ka fo ani usage directeur koro usage utima wora yo alega mbule directeur koro alega mbule ama fo directeur koro ka ba directeur koro ngaba amaso ka bwebwe ayi Musa acteur no fasirba ka fola ni oye ode akui kado ka fo directeur koro ni oye kado ka fo directeur koro mi ni obe sado du 26 mars toala ko Maman Alassane Maiga kado ka fo bela jelebe akrama kabini kado ka fo 100 2021 kado ka fo ni ndangoro ba kado ka fo awuli la ka bob jorena ka halibi ka damna o 2021 ka sisi sama me tanke kado ka fo Maman Alassane Maiga la halibi kado ka fo ajuame
nin jɔyɔrɔ in na kosɛbɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ stade 26 mars a baaraw la a ɲɛmaaya la ko a ɲɛmaaya bɛ a bolo ayiwa k'a masɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra nin cakɛda in na cakɛda min bɛ yen ni o ye ministère des sports yɛrɛ ye a t'a kɛ conseil technique ye n'a ta o ta i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min ni o ye stade 26 mars a ɲɛmaabaya ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma sɔn ka jɔyɔrɔ in bila koyi i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ boliboli kɛ a kɔnɔ n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ sporteurs ye walima i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye fisikɛlaw ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati dɔw la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ wuladaniw bɛ farikolo ɲɛnajɛ u bɛ taa ka taa o baaraw boloda u bɛ taa tulu lajigin k'a dɔn k'a fɔ directeur kuraw i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Alassane Mamani ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ 19 heures waati ni o sera nɛgɛ ɲɛ 19 nɛgɛ ɲɛ 19 k'u bɛ da su a koyi o taabolo min ni o bɛ Mamani na i k'a dɔn k'a fɔ o de bɛn tɛ usagers ma usagers i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ don ka taa i k'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ la olu y'a jira k'a fɔ ni cɛ min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Alassane Mamani ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ ko directeur kɔrɔ don k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la gouvernement kɔni i k'a dɔn k'a fɔ olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ manifestation ka o kɛliw tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ stade 26 mars la a tun ka dilan i k'a dɔn k'a fɔ rénovation n'o o ye dilanni kuraw ye a tun ka dilan i bɛ se ka ta ka yɔrɔ in k'a sɛgɛrɛ cogo min i k'a dɔn k'a fɔ o baara min ni o kɛra stade 26 mars la i k'a dɔn k'a fɔ ko a dakun bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 7 ani a kunkanfɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra stade 26 mars kɔnɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ baaraw kɛlen kɔfɛ hali bi i k'a dɔn k'a fɔ directeur kɔni diɲɛ tɛ ni maaw donni ye i k'a dɔn k'a fɔ barre de fer i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye gɛlɛya ye bi i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ usagers i k'a dɔn k'a fɔ ani directeur kɔrɔ in cɛ directeur kɔrɔ in kɔni jɔyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na o ye k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 ni o waatiw sera i k'a dɔn k'a fɔ da a bɛ su a koyi k'a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ CNT maa dɔ bɛ yen n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ CNT kɔnɔ maa ye ani sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin da wɛrɛ bɛ yen ale bɛ t'i ka physiquew kɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ directeur la a bɛ da yɛlɛ mun kɛ ka don ka taa ka soirée kɛ i k'a dɔn k'a fɔ directeur kɔni a yiralen bɛ nin waati in na k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ o cɛ min ni o bɛ CNT la a na k'i n'a fɔ o ni directeur o kɔni bɛ ɲɔgɔn gama ɲɔgɔn kɛrɛfɛ koyi olu bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw yɛrɛ ka fɔ la kunnafonidilaw ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ directeur in na Musa Ataye n'o ye ministre des sports yɛrɛ ye ko i k'a dɔn k'a fɔ o masuruna Made ye directeur kɔrɔ ye ne sababu la i k'a dɔn k'a fɔ directeur kɔrɔ a bɛ ka wageya directeur kɔrɔ a bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ mara ko juguya a bɛ k'o ta ka dolaci yɔrɔ in k'a sɛgɛrɛ k'a ma sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ directeur kɔrɔ ani Yeman Gamble ni yɔrɔ min ka kan f'a kan ka nin yɔrɔ in bila i k'a dɔn k'a fɔ a ka taa yen koyi i k'a dɔn k'a fɔ directeur kɔrɔ a accroché bɛ hali bi yan GG la jɔyɔrɔ la k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yan jɔyɔrɔ in na k'a sababu kɛ a na kɛ ni mugu bi sɔrɔ yen ka tɛmɛ fan dɔ in kan Masiri filɛ an ye min bɔ indicateur du haut niveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn Abu mugu ko mana ɲuman kama an bɛ bitan yan ba ka da yan an bɛ bitan in kuru Abu Safinɛ Jara an b'a kuru ka da yan waati min sumana ka di an ma waati kɔfɔlen nani jɔ tɛ cari